le cheval. Je suis le professeur qui parle dans la carrière passée. Cheval, veux-tu faire un bien? Bonjour. Bonjour. Je veux voir mon frère Fall. Non, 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 non. C'est Fall que je veux voir. C'est lui qui sait coudre mes habits. Aya aussi. Oh, ma sœur Fatou Ndeye. Oui. Nangide. Waouh. Anne. C'est lui, Fall. Bonjour, monsieur. Bonjour, madame. Oui. Ça va? Oui, ça va. Vas-tu bien? Oui, ça va. Alhamdulillah. C'est ma copine. Ah, Elle alhamdulillah. veut le même modèle que moi. Il n'y a pas de problème. Les mêmes prix. Il n'y a pas de problème. Elle n'a qu'à amener le même prix que toi, tu as amené. C'est 50 000. Si tu veux, tu donnes 25 000. Après, tu donnes 25 000. Moi, j'ai donné 50 000. Il va payer le matériel. C'est ça? Oui, c'est ça. C'est ça. Oui, c'est ça, c'est ça. Voilà les habits. D'accord, d'accord. Tu sais, Fatou Ndeye, ma soeur, là, elle n'est pas n'importe quelle clientèle. Quand j'ai commencé à faire son habit, là, je me suis concentré. J'ai laissé tout. J'ai laissé tout. Tu sais, j'ai même pas voulu donner à Amadou mon appareil. C'est moi-même qui ai fait là, le travail là, pour que ça puisse être vraiment satisfaisant. Ça se voyait. Ouais. Toi-même, tu as vu, non? C'était très joli. Oui. Mon père a aimé, mon mari a aimé. Toi-même, tu as aimé. Non, ma soeur, ne t'inquiète pas. Tu vois, pour toi, je ferai de telle sorte que ça puisse être joli que pour ma soeur là. Ma soeur ne soit pas jalouse. Hein? Donc, dans ce cas, je te donne 30 000 après. D'accord, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. On te fait confiance. Règle. Merci. On va partir. D'accord, d'accord. Il n'y a pas de problème. Alors, donc, on fait comme ça. Merci. Je vous dépose. Merci. Non, Merci. D'accord, d'accord. Merci beaucoup. Oui. Maru. Ben baradam na ko. Iya ide padro. Musuma boga fa sa ka be bulu no to nte. Amma fa ne ka kala de. O ni muso chala de, o chede ne chala. Ne ba bara iba tigal dam ne ba bara dam na ko. Ai fola la e mi fa ne na. Iko musuma fo di ma ki do muso de do. Muso bora ka fa sa kai wa tandi mo. Sa Maru, che boro o bete se ka fo quoi. Même mu fe che gino de. E flana be e internet te appel ba malla. Muso ro bari mangene village la. Donc chen dogo do ben wuli. Donc a dalami docteur Soula ni warri ci ka tay no ne be so o be fe e ci ko. Angan kale nyoy dinon ko do note dugle wa da mam nyondo. Ka wari durume climata muso ba fi. E ba do akira mi. Ne ta kala. Bonne femme ça. Wa fla Bara sa wor kote ko ku mago be tege nod la. Yere ki debulu ne patron ne tsaka kala. Afra ke de ka kala. Madu ne ma Na ya ko ka be tege nod fa akira be nyana. ne ma fi akala. Amadu Maru kana bondi gor wallahi ni dabla ban wari ne ga abara dam ni to fulo ibi ke ni après so continuer ni Maru ga fale ne ibi ka changer wallahi Ibe mine. Ni wara na ba da ma ka passer. e fe ko muniro na ija kana kala ni nyogora ka cha dugi mun abade ne ra beni mina sansan ba ke fembe o vi deli ki deli be fa ki bi ba ka mo la ne ija kana ke Padro. An beri be do ya do. Ko maru nyogana ka chama. Maru nyogana ka chami. Ni maru te wallahi ete client fo isora. Ete se kalalla, wara te se kalalla. Maru me se kalalla. Ibe to ko nunke maru. Ite maru ne ga kan kala. mais ne ma benya fa na sisa ma benya fa ibe fe ne ga ka chukodi Ima fo maru eki wata mino. Kana nega. Maru man kala I maru de bin. Tikala ba kan ni finen. Ay reflen. So flower fo. ina ijo folo ko ijo hakli ga lafia ko ya famo atun hakli ka lafia ko
ma bɔgɔri yɛrɛ de cɛ fɛn ale ka wari ko de ka bon i bɛ kuma fɔ bɔgɔri ka bɔgɔri deli cogo cogo bɔgɔri tɛ sɔn kan tɛ lɛ tan tɔ kan tɛ kuma dɔ la mais ale fɛnɛ bɛ mɔgɔ lamɛn allo cɛ nka cɛ n'i ma dɔn jigin o rɔ a bɛɛ n'ala cɛw bɛ n datugu walayi bilaw bɛ n datugu ayi n ka client principal dɔ don n y'a ka fini minɛ quoi n bolo fara n ma se k'a kala quoi donc n bɛ fɛ wariko t'an bila ɲɔgɔn na sa cɛ Kanti o tuma e ni Sɛmɛlɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà n b'a di Ina ma ka taa quoi mais rendez-vous ye jeudi de ye rendez-vous ye mais mercredi f'i ka se ni fini ye yan nɔ cɛ ne de m'a f'i ye n ko n b'a ci ma Kanti cɛ i fana ka sabali sa wariko kɛ dɔɔnin ma ne de m'a f'i ye n ko n b'a ci ma n b'a ci ma sisan d'accord wari ci n b'a di ma sa cɛ n b'a ci sisan ok donc k'an bɛ fɔlɔ an sɔgɔma eh Quand je vais lui. Zolden non cɛ i ka fini jɔkise Merci. non faut k'i kɛ Zolden quoi ah ok wayi bon n tun bɛ n bagaci la wayi jo kan jumɛn de bɛ yen cɛ i t'i ka assiette kɔnɔ bi dɛ mun de bɛ yen Foyi t'a la. A ye ku min kɛ Madu la kɛ. A bɔr'o de kalama. ayi mais o kelen de don bamananw b'a fɔ cogoya min na ko n'i ye hakɛ mɛnɛ a taara bɛrɛ kɛnɛ tigɛ dɛ e tun man kan tɛ k'o kɛ Madu la dɛ non mais n ka cɛ a bɛ dara la walayi a bɛ dara la Madu bɛ dara la quoi mais comment se peut-il que n bɛ situation bɛɛ ɲɛfɔ cɛ a bɛ tila k'an bila dara la quoi a ka to yen ale y'a tila k'ale kelen de tɛ yɛrɛ ala cɛ ne ka baara bɛ kɛ ale don ale tɛ ne ka baara bɛ kɛ ah oh non patron i bila tan kɔnɔ sa ne ko baara wɛrɛ tɛ yen wa Awɔ tiɲɛ don. Madu ye fini bila n ɲɛ yan nɔ. Ko n'i nana k'i k'a repasser. ok san Ina i bɛ taa nin di Kante ma ko ne ko ten n y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye ka ban y'a mɛn Ne m'a f'i ye ko mɔgɔ fila wɛrɛ nana n'a ka fini a patron. Olu bɛ sɔn ka na so n'olu fɛnɛ nan'i sɔrɔ a bɛ kɛ problème ye dɛ i yɛrɛ tɛ taa ni. ok d'accord bon i b'i hakili to a fɛn nin bɛɛ la y'a mɛn wara n bɛ taa ka na donc ni mɔgɔ min fɔra n kɔ ko n taara ci la quoi awɔ y'a faamu problème foyi t'a la o bɛ kɛ patron patron ɲamare ni i segintɔ la i bɛ n sama sigarɛti 40 la ayi n t'i sama sigɛrɛti la o n b'i digi a usine de kɔnɔ A b'i digi sɔnnata min de kɔnɔ. ne b'a dɔn patron ɛgirilenba de don Walayi Madu y'a jɛ. a y'a ye a y'a E tɛ jɛ se kalali la. N'i bɛ kalali kɛ ka ɲɛ e b'o sara kojugu la. et puis a b'i biri ni mɔgɔw ka wari de wari fɛn o fɛn mana d'a ma a b'a bɛɛ ta Jo kelen o yɔrɔ o t'a kelen koyi aw fila de b'a kɛ. e bɛ fɛ ka mun fɔ